مئتين وواحد وكان هو نكا كاي بلما ولا أكلم يدين كان على كونه هذا أي دوين دي كناتا ولا نانيتا مئتين باكونو nama kenan abuna ke kai ndo kono angara ma kan ngal nyina mi tani ke fi do be no ango di mo maban mo ka se ga famia mato in muti in aha ede la bara da silo aha wala eka fendi ande atoide se wala kai wara tagadia kan ni wona do tagadia abina fa bin do ni do de kono ban tado abi kilim kono parce que ko sana ne ra na shibo me ma azikru ke folo me bina di mo ma o ka se gata ay abapi ama wo papier do de lawo abin do de kono ka atini kono ay eski abin kono e ka papier mum be no e ka do de kanada yeah gana ga kita wini jani ni mbla ni yare obiyen na chudi e buga ni kita wini ni ma ko be dalun de la de ka shi ja mara dum ya aha katol ko sana ne mi atani bore nit mina bara ne anasi bole men bolo re ma bara re fulo mat suna ma mi atan ju la de flani ma do nyabla ni kono mo ka keto ha mina fen yini ka di mo ma chana be mo na fa kana mi atan de da mo bara kam ma to in muti ni ra de yini okay ma to in muti in wala wala est-ce que ka ni ma joa ah telefoni koni kawo ko fen koni te table dalalu konana mi atani konana ala classe o son togo fla min odi mo ma togo fla mato in muti in mato in muti in ma fe mo ka fam mato in muti in bigi ba bolo dia ala ika bigi do dia pe jamando be ya wala na tito ni sige ka siga ka insha Allah burdo ngani ta fiu ni alaka jen mato in wala tay esi defu wala telephone ne ko 1500 de kala o combien moy 5 giga voilà au de panel plate c'est ça kaba ya telephone kaba ya telephone me kanata be tay kuran be tay na kaba ya telephone me kanata mato in muti in voilà mako nyama be se kala je abuka ya. Voilà.
boy yele na ba mo wadi bo telephone limer che quoi bo doy na je ani mala wala mako ka fle ko sebe mena ka to de fuye awo ale kona je telephone Samsung na ban mato in muti in obeni 7 fla weni na shibo keme fla ani binan shan keme fla ani shan binan afamera kasoro ka mi ataini wa wahidu na shibo shan kile ala kira to keme fla to kile obon na shibo shan kile pe sabiqul kalki nuruhu wa rahmatan lil alamin zuhuruhu obon na shibo shan saba walma shan tan saba o nashin nun faranyo wana nwe nashin nun faranyo wana sa ben gunje de kala gunje kuru kele walma gunje kuru saba ben gunje bla nashila wala ko fe mato in muti in iba fla do nyogon kono koroje ibe orange milela mato in muti in وعليكم السلام بسم الله ده أسيان فيها أيوة يلا ده ولا aha wala ni da aka tuwe ni da aka tuwe mato in muti in eska onye malaganya mba fika mo nun kai kwa ti do mo ko kai wala onye bala ni aka tuwe wala imai ibe adonyo kono ta ni de kawatu mi la yini be don de kono ya famia ni la yini don kono sa ibe so sa nashi yani ka wurdi damne ibe wuro jema denta ani fla denta ni saba ibo sarakati afamera ani takula denta ni saba walma momi kun denta ni saba doroma keme ibo sarakati nona kene ibo sarakati warko hamimbe momin kala yini Allah taala ka ison fin de la science nene saraka baton la biso ka wurdi damne ba ke mato en buti in ngai fenen kale ke fitrin sa fuche ba wurdi chien ba kele ani kele chien wa kele ani kele afamera non kala bi sura sa sabiqul kalke sabiqul kalke nuru wa rahmatan lil alamin zuhuru ibo wurdi keme sabantan saba wala bi sura sa ka miyatani wa wahidi odi adwa we ni kala wo kala chien kele ka do ke odi adwa we afamera ni de towadi miyatani de ala kala sotan to kofla mato in muti in ala kan be sabama don yake tugo inshallah mo ko partager ha comme ambora téléphone fal na sa na ma chalel don nan temme koy aha aha ko jode balanga ko jode ako mo mi yala ko joba mo be yala afaman yamshi mina dalu fladi ala kele bamalanta ya kele kurna ayai afaman yamshi mukibban ala wajhi ada man yamshi sawiyan ala siratil mustaqim chemi na musote sigi walma musomi na chete sigi yono musodo be ba ko kol na dugu de kama uyoye be dugu ka problem dola muso se yake mo sebe dugu kono ka kla ke cheka mo sebe se yake no se yake o kai ke dugu konyo ko mana wuli dengu ni ma wallahi karta ko na be mo ko ngoke ka kla ke cheka ku ngoke la se yake wala ode ko so korona ko wakarna fi buyutikunna ay sabata ko so kono muso mo antika yala o cedo fene yoje gere donc muso ka la me mina adelu fla duma ni chete sigiso walma ni muso te sigiso mina adelu fla dima ni ra dente sigiso ake ne ala sona be sabati
mina dawma kurna ayala ka kila ka dawma nyina la sokono nyina min nabe sokono te mina dawma la wallahi yoro nyina era ti basi de nga arma de nga sabati sokono asa dalu be nyina la kurna ayata jumai afa man yamshi mukiban ala wajhihi ahada aman yamshi sawiyan ala siratil mustaqim afa man yamshi mukiban ala wajhihi ahada ibn sabai sendiga de kono iba fa mo ga sabati du kono ibn sabai sendiga kono ikini sabai sen kono nana ibita kena magana ibita isena golo me bo kena madro du ko fe dron ibe du sokono ibe no nashiko o ko fe aman yamshi sawiyan ala siratil mustaqim iba sabai no man se sen kono ifene be bo kana bo kata kena ma me iba le ko kena mai ale nashitena iba le nashiko idro ka bo nga be sena afamera me yemi sabai ne san ibi jia ko la satigi kono afamera afama yamsi mukiban ala wajhi ahada aman yamsi sawiyan ala siratil mustaqim sawiyan ala siratil mustaqim de be ka tigi kono mukiban ala wajhi ahada o de be seba goshika afamera aman yamsi sawiyan ala siratil mustaqim o de be seba ikini fesenka donc ola sa mi me goshi yemi seba goshi sena ni bora kena ibale ko ya le dinable ba mi seba do kini fesena ni nana ibale ko annashi bi jaka sati ki kono abe seba de so nana afamera ni akora na sira bona kera abamanan sira do be sa ba tro be ho be jamana la ko sega ko na ya sebe ni mo wote sabati so nana ay so kono nyine kengre mi ke so kono te so kono nyine hal ni muso do ko muso te sabati nterega do be na muso be boli kuma be wallahi anya delu barani de ay sogono nyene do ine kala delu lati anya barati ay sogono nyene mene ka gulubo ka kandike ka gulubo la afurgo min tora ibe muso seno muso min tesigi so walma che min tesigi so iba seno buri ke ni sogono nyene gulo konnana ka dasiri ka datugu ka diga se sokono ka doyi ni kayin ko so mo kan ta kan ke o kan ta ka ke voilà parce que tiens la c'est de umbala quoi do be na pour du problème bebe ke kutu senga du problème bebe ke kutu senga ka muso ere ke atisigi sokono kuma be ba soro abe kungo do la kuma be abe kungo do la ba fo kale na dugu ere de kama kwa donc muso se ka dugu kungo ke ka kla ka che ka kla ke muso furu muso ma che bolo se ke o ala kan be so ba ma inshallah o ka janto ni na ko se wala Nyambolo nga domera nyingale. Ko sewa ka kelebe furale ba ko jul korole bala. Ala kan be so ba ma mo me ko jil koro bila atise ka ban fi mina fen fla fi ya la ni akala be ba ala kan gesi jil do be wata samu ka do sambise wa ala madina tiba foka do gelengala misaya fen fla ntoro jala ni aba yesraka mala mulu be yelaka ota yiri do be kungo sirani ni kungo sirani denci kise fi man do ba kono ni fla sisi ni yokonya aka da kilebela agara ba fara yonga sila ala kan be so ba ma Ambala nga domera nyingale. Ayi nga kuya fara di ko zuina linansi hubu shahawati ngono mina klaka kuma alfe jonganta assalamu alaikum allo assalamu alaikum usas donc la kambi ko ran kramo ite bo yoro la ba si fuita alhamdulillah Mela tanto. Amina Rabbi. Amina. Adiaranye ko jo fol jaranye.
n'ala sɔnna fulaga a bɛ ɲa a fulaga a bɛ ɲa n'ala sɔnna to lamɛnni na n bɛna dɔ d'i ma n'ala sɔnna non fulaga joro dɛ i joro yɛrɛ dɛ mɔgɔ bɛ baara min na i mago bɛ développement la quoi butigiw bɛ k'a ɲini pour que u ka butigi ka taa ɲɛfɛ mun na i t'a ɲini pour que i ka misi ka taa ɲɛfɛ ala k'an bɛn sababu ma zuyina linnasi hubbu shahawati ale la ko an bɛ fayida dɔ de y'a kan fayida min b'an bolo a la an b'o di n tɛ nasira wɛrɛ b'an bolo o ye dalilu de ye se ka di réseau kan ale la fɛn ka ca quoi a mago bɛ fɛn caman na n bɛna di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ se k'a ta ka kɛ bɛɛ bɛ se ka nin kɛ gasigɛ baara de don n'i y'a kɛ i b'a nafolo kɔni sɔrɔ san tɛ yɛlɛma i tɔgɔ bɛ sɛbɛn o nafolotigiw kɔnɔna i bɛ suratu najmi ale bɛ sɛbɛn siɲɛ 3 siɲɛ fɔlɔ la i b'a sɛbɛn aya o aya kɔfɛ i bɛ zuyina linnasi don a la siɲɛ filanan n'i y'a sɛbɛn i bɛ allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadi wa sallim i b'o don aya kelen kelen bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ siɲɛ filanan na siɲɛ sabanan n'i y'a siɲɛ sabanan n'a a sera siɲɛ sabanan ma i b'o sɛbɛn inna allaha huwa razaku zu quwwatin matin inna allaha huwa razaku zu quwwatin matin i bɛ nin don a ni ɲɔgɔn cɛ n'a siɲɛ 3 dafara kolonsiɲɛ ɲini i ka nasi kɛ ka kolonsiɲɛ tobi i bɛ nasi tila 2 ye o de don voilà ayi telefɔni a bɛ se ka don a la a faamuyara peut-être o b'a sɔrɔ ale m'a faamuya quoi a fulakɛ ta kɔni fulakɛ ka misiko de bɛ yen ko ka misi an bɛ fulakɛ fɔ kosɛbɛ an delila ka nin di a ka ca n ko mɔgɔw k'a ta baganmaraw bɛ se k'a ta quoi voilà mais ale la n'i bɛ k'a kɛ misi tɔgɔ la o bɛ yen mais n'i bɛ k'a kɛ sɛ fɛnɛ tɔgɔ la olu fila tɛ kelen ye quoi n bɛna sɛ ta di ka misi ta di mais an b'a fɔlɔ misi la komi fulakɛ y'o de ɲininkali kɛ mɔgɔ min bɛ misi mara pour que a ka se ka bugun i bolo a ka se ka kɛ fɛn barakama i bolo alamisadonya fɛ i bɛ wakiya de sɛbɛn siɲɛ 3 suratul wakiya i b'a sɛbɛn siɲɛ 3 siɲɛ fɔlɔ la i b'a sigiri i n'a fɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ cogoya min na siɲɛ filanan i bɛ tɔmi dama kala sigiri t'a la siɲɛ sabanan i b'a kɛ simple ye a faamuyara n'o kɛra tuma min na ni nasi in ko tuma min na yiri 2 de bɛ k'a la zira fɛnɛ fara bɛ bɔ alamisadonya fɛ a kɔrɔn tilebi bani ni baba o dɔ bɛ susu ka k'a la yiri filanan ye sanan ladɔn ye pour que i ka bagan yɛrɛ ka tiɲɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a bɛ mɔgɔw ɲɛ minɛ quoi i ka bagan yɛrɛ ɲɛna bɛ mɔgɔw attirer hali n'i b'a feere i bɛ wari sɔrɔ a la i bɛ sanan ladɔn ɲini ka k'a la donc i bɛ sɔrɔ sisan ka nasi ɲagami i b'a kɛ misiw ka dumuni na an'u ka miniji la ala k'an bɛɛ sababa ma mais an y'a fɔ mɔgɔ ye ko ni sɛ don walima kɔnɔ don i b'a sɛbɛn nin sɛbɛncogo kelen na nin yiri in bɛɛ bɛ k'a la mais i bɛ nɛrɛ ladɔn de ɲini a kama nɛrɛ ladɔn ye sɛ maralaw ka fura ɲɛnamaba ye a ka ca ala fɛ n'i tora k'ale utiliser sɛ la hali kuma dɔ la a bɛ mɔgɔ kisi sɛ ka sara ma ka caya nɛrɛ ladɔn i b'a kɛ nin nasi kelen na ka tila ka a kɛ sɛw ka miniji la ka tila k'a dɔɔni ɲami u ka dumuni duntaw la voilà mɔgɔ min bɛ nin fɛn misɛnnin ninnu mara a ka ca alaw taala fɛ ala bɛ barika don a bolo a bɛ bugun i bolo ni ala sɔnna ala k'an bɛɛ sababa komi ne sera kɔnɔko ma sisan i b'a sɔrɔ burusi kɔnɔnaw na dɔw ka kɔnɔ mara yɔrɔ bɛɛ u ka foro kɔnɔnaw na o sɛbɛn de bɛ baara ma tuma dɔw la sɔngɔ bɛ taa u ka kɔnɔ ninnu minɛ fo ka bɔ o la yala solution bɛ sɔrɔ o la wa n'i ye nin kɛ ka nsɔngɔ bali ka yɔrɔ la ala k'an bɛɛ sababa ma so minɛ fura min bɛ mɔgɔ kisi sɔnni ma mɔgɔw k'a ta k'a kɛ an delila k'a di wallahi muso dɔ bɛ faransi muso ye nin cɛ a balimamuso ma Kita yan Bamakɔ yan yani Mali Kita yan
a ye nga delu fila utiliser mais an bɛ kuma nin de kan parce que muso in a dɔgɔmuso in bɛ tigɛ de sɛnɛ mais ngɛlɛninw bɛ taa tiɲɛ yɔrɔ o tɛ adamaden yɛrɛ ye dɛ ko ngɛlɛninw ka tiɲɛni dan tɛmɛnen don ani warabilenw wallahi a y'a utiliser Alahu Taala ye dugawu minɛ ko ngɛlɛnin foyi ma tiɲɛ a tila ka a kɔrɔmuso ɲininka ko ka ne ɲininka ko ale ka tigɛ fana ɲɛna fo k'a dan tɛmɛ qu'est-ce que ko problème wɛrɛ t'a kɔ kɔni an bɛna dalilu di hakili la mɔgɔ de an y'a bukali daminɛ ɲɔgɔn fɛ voilà hali ne ye kɔgɔ kilisi dɔ d'a ma n ko i b'a kɛ na la mɔgɔ bɛ to k'a bɛn a la tellement que musokɔrɔba in danna ne la a y'a da dɔgɔmuso ma dɔgɔmuso yɛrɛ ala minɛ ka dingɛ yɛrɛ de sen du kɔnɔ yɔrɔw la ka to ka kɔgɔ in fana kilisi ka don ye n'a ta kɔfɛ wallahi mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u mago bɛ dalilu la ka baara u k'a lamɛn fɛn min bɛ adamaden kisi sun tɔɔrɔ ma ala k'an bɛɛ kisi a ma i cɛsirilen kɔfɛ k'i ka magasin lakana dɛ ka ala deli kɛ pour que ala kana mɔgɔ jugu kunda ka to i ka magasin dakari a faamuyara u ka nin dalilu ta dalilu fila min na di kelen ye bamanan kilisi de kelen ye kuranɛ aya de bamanan kilisi ta ye jumɛn ye i bɛ se k'o kɛ hali su in na n'a ka nɔgɔ i ma a faamuyara i bɛ bɛlɛkisɛden 5 ta sun bɛ na yɔrɔ o yɔrɔ la bingani bɛ kɛ mɔgɔ ka yɔrɔ o yɔrɔ la mɔgɔ bolofɛn tɛ se ka mara yɔrɔ o yɔrɔ la i bɛ nin kɛ a yɔrɔ la bɛlɛkisɛden 5 na i bɛ kilisi kala la tu bisimila jahanama bɛ siran mun ɲɛ jahanama bɛ siran musojugu ɲɛ musojugu bɛ siran mun ɲɛ musojugu bɛ siran jahanama ɲɛ ayi tu bisimila diɲɛ bɛ siran mun ɲɛ diɲɛ bɛ siran musojugu ɲɛ musojugu bɛ siran mun ɲɛ musojugu bɛ siran jahanama ɲɛ jahanama yɛrɛ bɛ siran mun ɲɛ jahanama bɛ siran musojugu ɲɛ ne ko ala ne ko akira tu bisimila diɲɛ bɛ siran mun ɲɛ diɲɛ bɛ siran musojugu ɲɛ musojugu bɛ siran mun ɲɛ musojugu bɛ siran jahanama ɲɛ jahanama bɛ siran mun ɲɛ jahanama fana bɛ siran musojugu ɲɛ ne ko ala ne ko akira an yɛrɛ ni kilisi ka ɲi dɛ cɛkɔrɔba dɔ ye ne wele k'ale bɛ nin kɛ ka tasumada de furakɛ ne tasuma hadamaden jeni n'ale nin kala ka kilisi ka tulu kala ka ban ko a bɛ suma yɛrɛ ma ka taa tiɲɛna ne fana t'o dɔ la a faamuyara n'i ye nin kɛ bɛlɛden 5 la siɲɛ 5 ta i bɛ bɛlɛ kelen don kɔrɔn fɛ kelen don tilebin fɛ kelen don bani fɛ kelen don baba fɛ tɔ kelen don cɛmancɛ la an karamɔgɔ ni mɔgɔ donna yɔrɔ a tigi ja bɛ tigɛ an ka village la n terikɛ pedini tun bɛ n bolo i b'a facɛ dɔ de tun bɛ taa a ka sɛw de suɲɛ sɔn a ka sɛw bɛ dugu kɔfɛ quoi wallahi pedini yɛrɛ to a bɛ pedini kun ye muso in kun ye baaradenya k'u ka dugu la ka kɔrɔ mais a kun tɛ yen bilen donc ja a bɛna suɲɛni kɛ ka taa quoi bon ko somakɛ wa bien morikɛ dɔ siɲɛ ala y'ale an ka dugawu minɛ a ma siɲɛ min na an taara nin dalilu labɛn bon n terikɛ in ka sɛsulu la ale nana sɛsɔn de la wa n terikɛ in fana taara safo kɔfɛ ko don dɔ nana fɛ a bɛ taa sɛ dɔ minɛ ka na faga k'a d'o ma yɔrɔ busukɔnɔ bɛ mɔgɔ bonya o de taara ale sɔrɔ sɛsulu kɔnɔ sɛsulu dun donna ka dɔgɔ ni donna kɔnɔ bɔdaw tɛ bɛrɛ o ka sɔrɔ k'i sigi a da la sisan ka taa yɛrɛ minɛ yen a ko k'ale t'a dɔn ko depuis fitiri k'ale bɛ yan de depuis fitiri k'ale bɛ yan k'ale t'a dɔn ala ye daga min d'ale kan bi wallahi ko nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye filanan tɛ sabanan tɛ ale tun bɛna sɛ sɔn k'a bɛ taa feere mais ko bita in tɛ sɔn ta ye ko karamɔgɔkɛ dɔ an ka duguba dɔ ye ko karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yen k'o ye saraka dɔ fɔ a ye ko mago bɛ sɛ min na k'ale nana filɛ wula fɛ k'a ye a sɛ bɛ nin ka sɛ la ale de nana filɛ saraka sɔnni e bɛna to kɛ ko kɛ mago ɲɛnabɔ ala b'a ɲɛ wa o ka sɔrɔ ka na minɛ ka na dugu kɔnɔ sisan a tun bɛ patron kɔrɔ min bolo n'a tun b'o bolo o ka sɔrɔ sa ka ko sɛmɛ o la donc u bɛnna ka cogo dɔ la ala k'an bɛ sababu ma wa nin kilisi in de b'a kɛ wallahi mɔgɔ kan ta ka kɛ i b'i ka sɛsulu la nin kɛ i bɛ kelen don kɔrɔn fɛ kelen don tilebin fɛ kelen don bani fɛ kelen don baba fɛ tɔ kelen don cɛmancɛ la hali ni warabilenw b'i ka fɛn suɲɛ walima saw bɛ donna ye ka caya nin kɛ ala k'an bɛ sababu ma a filanan pour que ka mɔgɔ kisi suɲɛni ma i ka yɔrɔ la o fana ye kuranaya 2 de don mais kelen ye lilafi kurashi de lilafi kurashi ilafi miri la tashtai wa sayfal ya budara ba hazal bait allazi atama min jun wa amana min kawfi ni yɛrɛ kuranaya ibn sulan bɛɛ lajɛlen sɛbɛ mais i b'a sɛbɛ papier kati i b'a sɛbɛ i k'i ɲɛnakili de minɛ k'a sɛbɛ n'i b'a sɛbɛ i tɛ kuma i tɛ ɲɛnakili ni ɲɛnakili jara bɛ bigi bɔ a kan i bɛ ɲɛnakili fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka dɔ sɛbɛ ni ɲɛnakili jara bɛ bigi bɔ a kan fo ka taa dafa tan
i b'a siɲɛ 3 kɛ papier kelen kan ka tila k'a siɲɛ 3 kɛ dɔwɛrɛ kan ka siɲɛ 3 i bɛ papier den 5 fana labɛn ta k'a kɛ sɛbɛden 5 ye i bɛ nin don foro côté 4 na ka tɔ kelen don cɛmancɛ kan karamɔgɔ mais ale la i ka don boîte kɔnɔ o de b'a to a sɛbɛnni bɛ mɛn si la an karamɔgɔ nin ka jugu zo ma ni zo min farati ka don ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ taa sɔrɔ yen a tɛ lafiya n'a ye fɛn ta a tɛ lafiya bɔda ko la a bɛ k'a hakili la i b'a sɔrɔ kuma bɛ mɔgɔ dɔ bɛ ka yan fɛ ala k'an bɛ sababu ma a filanan ye jumɛn ye kuranaya filanan ye jumɛn ye o ye ayatul kursi de a sabanan ye kuranaya filanan de an ye bamanan kisi fɔlɔ de mais kuranaya ye 2 de ye lafi kurasi a filanan ye ayatul kursi de o ye adamaden b'a fɛ ka yɔrɔ yɔrɔ lakoli hali ne an ka nin du in kɔnɔ wallahi ne y'a kɛ a faamuyara i bɛ ayatul kursi sɛbɛn ni nin fɔ siɲɛ caman mɔgɔw ka nin ta ka kɛ hijabu ka dɔgɔ min bɛ nin bɔ dugukolo la i ka du don i ka butiki don i ka foro don i ka baara yɔrɔ don nin sɛbɛn ka don a la zon bɛ o zon tɛ o nin sɛbɛn ka don a la Alahu Taala de b'a dɔn min bɛna don min na i ka du kɔnɔ n'i y'a don a kɔnɔ i bɛ mɛn ka mɔgɔw bɛ mɛn ka i ka du kibaruya jugu mɛn i n'a fɔ réseau sanfɛ an bɛ kibaruya k'a fɔ fagaliba dɔ kɛra karisa bɛ kantigɛli kɛra bɛ nin problème ba dɔ Ala b'i ka du kisi a ma i ka du bɛ sutura Ala t'a don ko sugu ninnu na i bɛ ayatul kursi sɛbɛn papier kan n'i b'a sɛbɛn bigi dana n b'a sɛbɛn cogo yira i bɛ Alahu fɔlɔ sɛbɛn papier cɛmancɛ la a filɛ i bɛ Alahu fɔlɔ sɛbɛn ta n t'a dɔn n'aw ɲɛ b'a la voilà i bɛ Alahu fɔlɔ sɛbɛn ta o ɲɛ b'a la ka Alahu sɛbɛn ka bonya ta i bɛ Alahu sɛbɛn fɔlɔ sɛbɛn ka bonya ta a faamuyara voilà n'i ye Alahu sɛbɛn ka bonya Alahu n'i y'a sɛbɛn ka bonya la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wal ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi'izni i b'o sɛbɛn k'a lamini fo ka taa ayatul kursi ban ka sɛbɛn ka Alahu yɛrɛ de lamini ka Alahu lamini siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 siɲɛ 4 siɲɛ 5 siɲɛ 6 siɲɛ 7 ni kurasi yɛrɛ bɛ la kɛ a sɛbɛn siɲɛ 9 papier den kelen kan n'o kɛra sa i bɛ sɔrɔ k'o papier kuru a sɔrɔ i y'i tɔgɔ don yan i ka laɲini ye min ye ka i ka du kɔlɔsi i ka baara yɔrɔ kɔlɔsi ni du de walima i ka baara yɔrɔ dɔn pour que Alahu Taala k'a kɔlɔsi ka bɔ maa jugu tɔɔrɔ ma i y'a faamuya a faamuyara donc i bɛ tila ka papier wɛrɛ labɛn ka papier wɛrɛ fɔ papier den 5 o papier den 5 in na sisan i b'a sɛbɛnden de kuru ka kɛ sɛbɛnden den 5 ye kelen don kɔrɔn fɛ i ka du kɔrɔn fɛ ni du don i ka kelen don tilebi fɛ kelen don bani fɛ kelen don baba fɛ i ka kelen don cɛmancɛ la wallahi mɔgɔ b'a fɛ Alahu Taala kana fɛn jugu nati i ka du kɔnɔ a kɛra mɔgɔ jugu a kɛra zon ye a kɛra bandi a kɛra binganikɛla ye n'o kɛra n'i y'a don a kɔnɔ n'i yɛrɛ bɛ se wurudili la ayatul kursi wurudi diɲɛ don o don siɲɛ 1000 su o su mais ni fajiri sera i b'a kɛ 113 n'i ye nin k'i ka misi wɛrɛ la walima n'i ye nin k'i ka butiki la walima n'i ye nin k'i ka baara yɔrɔ fɛn fɛn la o y'o sécuriser la fɔ lahara jɔ don fo ka taa semaine 1 dafa ala k'an bɛɛ sababu inshallah yenta bana ayiwa ale ɲininkali kɛ ko den dɔ b'ale bolo quoi parce que ko den a y'ale bila quoi parce que ko a ba t'ale kunna bilen ko den ni filɛ ka ban ale la den kɔ dɔnna de la Allahu akbar ko bɛ se ka dɛmɛ cogo di ko den bɛ se ka ale ma quoi Allahu akbar ala k'an bɛɛ sababu ma cɛ de ɲininkali bɛ muso de ɲininkali kɛ cɛ de ɲininkali kɛ voilà ala k'an bɛɛ sababu ma ni mɔgɔ ka mɔgɔ kɔlɔnni la